fo aw bismillah tuguni ni wakati ni na an kon be kay marala kay dugu do be no o to ko yelmane amo o sigla ni wakati ni na barsa yela ka fo ko association do be no no ba fo ma ko darakani o luka vice president kon ko omlele no to ko bakari jambu o kon na la wu yela ma ko ni fe wu yela ka fo ko Wayela ka foko janfa wale ko ntara bakari jambu ko ni segere ko barsa ka anana docteur Sodele do de la o senfe o yuruguru kuma fo mimba to ka mimba yela ka fo ko anobe esclavagisme konna no ye jonya wale ka kila ka yela ka fo fana ko ko chama be no mi ye yuruguru sire ko bakari jambu ko ni sengo ni yedo no konna la ale konna la docteur Sodele mina barsa invité la ko jiraw fe no o fana ye yelemana dugude ni do kon fana o lu ko ntunka docteur Sodele tumbeno o konna de la kam nana abe kayeni wakati nina o konna la amla na gere population konna no yelemale ma o ye ko lu fana nyinga ko avi kon do bakari jamu kon ka kula bela jele hakina mi e che nga kula amno ira lo son sano depuis amma e brikiere goshi ka fambe na maternité jo bo fokase o maternité daele doma abe do majumengu na ko ma kele mbese gara jo ka foko ko jenga ka maternité de daele parce que ma ale bunya bo hali minye kuma fili yere peut-être no kuma fili ne mbetla ka nyiningalige ola ko jenga fana munjabula ma bere fana ma awele o yenere ne de tobe invitation papier ka papier chuma bo jongo ke kele min fana fora daga kan yere ka sito sitite chen yere ka vocalité ni ma minya laje ka foko jongo ko kele mera ale dala kwa anga horombe kay numu be kay jeli be kay fune be kay bela jelembe kay mais abe dafa ni mo yu jigi dayila ka fo ni kera ni nyema ya association ngone be se ka anga hagilata indafa ibe kay na be na siami madro o tigi be kay menon do sia wolo mata nga association na ambe de kelenye malifana be de kelenye bo développement sira dro ambe baraka dronde daga ne krielen sanje peut-être sanje gi wal masam kononto be mindo ala mais woni sanje ne ko ni masira ne ka hakilina tala ne ma fenye femi na manyi mo dambe ma we na manyi horoyama na nganga bala kwa be kuma chama mbefo me nawde terenga uwene faramaso nyana mate dama autado bo oyekele fulana mfana ibeke oba were journaliste uga ni ko ni willa jamana kola surtout yele mane kola bo naw ko ni ya nyanyini fam fula fe ka nyado amba nya fo ye kanya parce que ça ma chama mbese kuma fo me wa fo uyere ka endere de kadro minya yere utadama aget suka silendo anni kun torelendo ani asaso ndore sigi ko nyata maragaw ba fo ko daga kane bamanaw ba fo ko nyata be ke mun de kama nyata ye mun dun ka fa mana sabati jamana mun kono o be tanye kenya mana sabati jamana mun kono o be tanye bara chaman ke ko ambe mun kono na bi o ye dogotoroso joli o dogotoroso joli hukumu kono anye mun kanga vice president bakari jambu anga porte parole ko fanando abe anga kuma uke anga president do sisa alere nana adaile nina anana adaile nina ma lafiya soro anana adaile ni muna anya tile sabake uya wele joni nya wele awele kun kera joni amodo awele ko fe kana anya tile sabake demise o makoroba muso an bebe kilela tile sababe dafa ku ya bla ko nu mako sirama ku ba wele o hukumu ko nan bla la domina o duguseje abora fo kai mo minalikelo bora kai kana nofe katana e kai atara kai kunjumana antodo amina do mu na nya ya bora journalula kambe kele do ra ko e gambana onte gambana kelela kambe kele do la ko ye dogotro senjo ka ko kate dayile ko fa le kana ote wallahi we kalon tege haramade angana na kalon da nyogona ikali yerajia kalon meome abebi chinabe sankorota. On est venu pour montrer notre mécontentement et mobiliser aussi la population parce qu'il y a eu beaucoup de troubles à ce moment depuis le 19 février passé. Donc, bon, l'incarcération, au début, on n'a pas connu la raison, mais au fur et à mesure, on a entendu sur les radios JKFO, écrit par le soir de Bamako, que notre vice-président Bakari Jambu est impliqué dans la question de l'esclavagisme, qui est le sujet le plus dangereux. L'État condamne aussi, et nous aussi nous le condamnons. La raison pour laquelle on a démenti ça depuis au Bamako,
Et aujourd'hui encore, on a répété la même réponse. Donc, il n'est jamais impliqué